Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko ko ciden ninnu ci kun filɛ dɛ, urusula, Ala ye ciden ninnu ci de munjirina mubasirina. Ciden ninnu ye nisɔndiyalibaga de ye, n'u bɛ muminiw nisɔndiya, minnu ni ciden bato, u ye Ala bato ni arijanna donni ye. Wa munjirina, ani cidenw ka kɛ bagabagalikɛlaw fana ye, ka kafiriw bagabaga. Li alla yakuna linnasi ala llahi hujjatu bada rusuli, pour mɔgɔw kana taa huja sɔrɔ Ala fɛ cidenw cilen kɔfɛ. Cidenw ci kun ye mun ye? Mɔgɔw kana taa huja sɔrɔ Ala kan cidenw cilen kɔfɛ. Bon, cidenw cilen kɔfɛ, huja tɛ mɔgɔ si bolo. Kuranɛ sera mɔgɔ o mɔgɔ ma, cidenw sera mɔgɔ ma, huja tɛ mɔgɔ si bolo lahara. Donc nin de bɛ kuma ka nkalontigɛli yira, kuma min bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ. Hali a dɔw b'u danbe ka taa kalanw ni diinɛ ma ko bɛɛ n'i ka faamu, bɛɛ n'i ka hakilina, bɛɛ n'i ka taabolo, hurriyatul aray, bɛɛ ye hɔrɔnya a ka hakilina n'a ka taabolo n'a ka dusukunnasiri la. Ninnu ye nkalon de ye. Cidenw ci kun ye de ka nin kumaw ni nin nkalonw de ni wujuraw de tigɛ ka bɔ aw bolo. Kuranna jigi kun ye mun ye? Cidenw ci kun ye mun ye? Ka ujura tigɛ ka bɔ mɔgɔ bolo. Mɔgɔ bi n'i ye banbantiya baara ni filibantiya baara min kɛ, ou bien n'i ye sirabila min kɛ, ni kuranna kalanni ka kɔrɔ fɔr'i ye, ciden ka hadisaw ser'i ma, ujura t'i bolo lahara. Bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, Ala n'a ɲɛnabɔ lahara. Nkalon, nkalon don dɛ. Kuranna jigi kun ye de taa tɛ bɛɛ bolo, Ala de ta k'o de fɔ aw ye. Ciden ci kun ye de damana taa tɛ mɔgɔ bolo, damana sira tɛ mɔgɔ bolo, damana terika tɛ mɔgɔ bolo. Bɛɛ ka tugu Ala ta de kɔ. A ye min di ciden ma, bɛɛ ka tugu o de kɔ. Ciden ka taasira ani min nana, bɛɛ ka tugu o de kɔ. Kuranna jigi kun ye de ka wujura tigɛ ka bɔ mɔgɔ bolo, ka huja jɔ bɛɛ kan. Ciden ci kun ye de ka huja jɔ bɛɛ kan, ka ujura tigɛ ka bɔ bɛɛ bolo. Bon, n'o kɛra sa, kuranɛ bɛ kalan bolo, ciden ka hadisaw b'an bolo. Hali bi ni mɔgɔw ko bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, ko Ala n'a ɲɛnabɔ lahara, nkalonfin kirikiri, o ye nkalon ye dɛ. Ayiwa, ni mɔgɔ min ko taa tɛ mɔgɔ bolo, taasira tɛ mɔgɔ bolo, damana hakilina n'o damana, ayiwa ayiwa, hɔrɔnya tɛ e bolo, fo bɛɛ ka tugu kuranɛ ni sunna kɔ, ala fahamu salafu salihi. Mɔgɔw dɔ bɛ jamana in kɔnɔ, karamɔgɔ dɔ bɛ jamana, u b'u danbe ka taa karamɔgɔya ni sunna yɛrɛ ma, u b'a fɔ ko ninnu ye dirikitatɛriw de ye sa, ko ale ko bɛɛ ka tugu ale ka hakilina de kɔ, ale ta, ale ko bɛɛ ka tugu ale ta de kɔ, ale ka hakilina. Ni a tigi ye kuranɛ ni sunna de fɔ aw ye ko bɛɛ ka tugu o kɔ, a m'a ka hakilina fɔ dɛ, a ye Ala ta de fɔ, a ye ciden ta de fɔ. Ayiwa, Ala de y'o fɔ fana. Taa tɛ mɔgɔ bolo, taabolo tɛ mɔgɔ bolo, tariqa tɛ mɔgɔ bolo ni Ala ta tɛ. Amu lahum surakaw sarawu lahum mina din ma lam ya'zan bihillah. Ala ko yala jɛɲɔgɔn wɛrɛw de b'aw bolo wa, n'u bɛ ɛwa bato cogo de k'aw ma sariya ye, Ala ma jɛn ni min ye? Seku ni maabaw, bɛɛ n'i ka taabolo kiriyɛlen k'i damana tɔgɔ k'a la. Damana mɔgɔw de b'aw bolo n'u b'a damana sariya dilan k'o di aw ma, Ala ma jɛn ni min ye.